Actuel Media filɛbagaw an ka foli bɛɛ lajɛlen mɔgɔ mɔgɔ sigilen bɛ kan su Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli bɛɛ lajɛlen mɔgɔ mɔgɔ bɛ kan su bi an bɛ Côte d'Ivoire dugukolo kan an bɛ Agnama kɔnɔ n'a y'a fɔ ko Agnama bɛɛ hakili bɛ taa dusukɛ mun na ni a tanyana bi n'o ye karamɔgɔ Dirisa Togola ye Ala ka hinɛ la an b'ale ka du kɛnɛ la bi donc mɔgɔ min b'an bolo bi a denkɛ don a ka kalanden don n'o ye karamɔgɔ Bakari Togola ye an bɛna kuma d'a ma o ye foli ni tanuni kɛ Bakari Togola ye jɔn ye ka bɔ min a sigilen min donsoya b'a bolo cogo di an ka ɲininkaliw na boli ninnu kan n b'a fɔ k'aw dansɔgɔni ko a y'a ɲin'a fɛ émission ye a ka sigi kosɛbɛ ka sabu kɛ an bɛna bɔ fɛn caman kalama bi Côte d'Ivoire donsoya kan Agnama donsoya kan ani donsoya yɛrɛ kan farafinna kɔnɔ yan nɔ aw dansɔgɔni ko karamɔgɔ i ni ce. Fɛ ka foli kɛ an tanni kɛ filɛbagaw la. Ne ka foli bɛ ka di n filɛbaga cɛman n'a musoman ma comme a sela an ma ko ka donsoya ɲɛfɔ an na dɔɔnin fɔ a dɔ to an kɔnɔ donsoya mɔgɔ kelen t'a bɛɛ lɔn mais i mana min kalan i ka min tagama yɔrɔw la ni ɲininkala i bɛ se ka dɔ fɔ o la i mana mɔgɔ ɲininka lolo n'a dimina c'est que i ka ɲininka ko min a t'o lɔn n'o tɛ mɔgɔ bɛ ko min lɔn o ɲininkali yɛrɛ de ka di i ye parce que o ɲininkali ka nɔgɔ i ma mais i mɔgɔ ɲininka a dimina a t'a ko lɔn an mana ɲininka ni ta kalan sela min ma n'o la jama tor'o kan donc ni mana taa kalan ma se min ma mɔgɔ ko lɔn bɛ yen ko bɛɛ lɔn tɛ yen an na jɛ k'o ɲɛɲini ɲɔgɔn fɛ donc n bɛ se ka min fɔ jama ɲɛna o y'o ye. Basi tɛ dansɔgɔni ko i sɔnna ka kuma Actuel Media kan fɔlɔ a diyara n ye a bɛnna ma foli ni tanuni an b'o d'i ma karamɔgɔ Dirisa Togola Ala ka hinɛ a la bi ale tɛ du kɔnɔ nka mɔgɔ min kɛlen bɛ ka marifa ta ka du kunnawolo n'a ye ka donsoya sira tagama o ye bi n'an ko bi karamɔgɔ Bakari i ka dɔ fɔ an ye donsoya kan donsoya ye mun ye donsokɛ yɛrɛ ye jɔn ye i bɛ se ka mun de fɔ Actuel Media sanfɛ. donc donsoya n bɛ min lɔ a la dɔ wɛrɛ tɛ bɛn ni kelenya ani yɛrɛ lɔn donsocɛ ye yɛrɛ lɔnna le n'a ma kɛ bi ye ni ko i ye mɔgɔ tilenni ɲini n'i ma sɔrɔ doso la i t'a sɔrɔ diɲɛ dugukolo kan so ani kungo donsocɛ janba ta ko kɛta bɛɛ lajɛlen na n'i y'a fɔ a kɔ kɔrɔ n'i y'a bɔ a ma ko dɔ b'i sɔrɔ an k'o ye caman a tɛ se ka jɛngɛ ka hɛrɛ sɔrɔ a kɔfɛ n'i y'a jɛngɛ i b'a dɔn k'o ye ma bi ta fɔ dɛ parce que marifa lani min kana wari bɛ sogo la ani n ye dosocɛ ye kelen tɛ sogo faga dɔrɔn tɛ mɔgɔ kɛ doso ye sogo faga bɛ dosoya la le n'o tɛ dosoya ye kilennenya ye ani yɛrɛ lɔn dosoya y'o ye donc n bɛ se ka min fɔ o yɔrɔ la o y'o ye fɔlɔ. An bɛ mɔgɔ caman ye donc donsoya sira fɛ mɔgɔ minnu donsow don u bɛ taa kungo la u bɛ sogo faga nka i b'a sɔrɔ kɛwale dɔw b'u la mun ni donsokɛ tɛ taa wala donsokɛ yɛrɛ jogo la donsokɛ ka kɛta kan ka kɛ mun ye donsokɛ yɛrɛ jɔyɔrɔ ye mun de ye société kɔnɔna la an ka sigidaw kɔnɔna la donsokɛ kan ka mun kɛ a man ka sɔn ka mun kɛ. donsocɛ ko ye mɔgɔ kumasulu ko ye donsocɛ man ka sɔn o ma ko bɛ dosow tɔgɔ b'u la donsocɛ man ka sɔn o ma i y'a faamu ni bi tɛ i kungo yalalama i la dugu tɛ i bɛ taa dɔw sɔrɔ ko dɔ la tu kɔnɔ komi balimaw bɛ kɛlɛ la ou bien mɔgɔ wɛrɛ ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ kɛlɛ la donsocɛ tun b'a kiti tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ n'i nana dugu kɔnɔ mɔgɔ si t'a bɔ a ma n'a fɔra ko donsocɛ dɔ tɛmɛtɔ k'a fɔ k'a bila nin na bɛɛ b'a to a la parce que bɛɛ k'a lɔ a tɛna tɔɲɔli kɛ donsocɛ ye mɔgɔ kilenni ye mɔgɔ juguya a bɛ se ka kɛ mɔgɔ kɔnɔ an k'o caman ye dosoya la doso yɛrɛ ɲɛnbo bɛ yen a bɛ se ka kɛ mais ka i kɛ dosocɛ ye k'i tɛ ladiri ye ou bien k'i kɛ nataba ye e la dosoya tɛ taa ɲɛ dosocɛ nkalontigɛlaba a ka dosoya tɛ taa la ɲɛ dosocɛ ye mɔgɔ kilenni yɛrɛ lɔnna ani min bɛ mɔgɔw la bɛn fɛ. foli tanni halisa an b'o d'i ma an bɛ émission dɔnni kɛnɛ kɔnɔ halisa an bɛ Côte d'Ivoire dugukolo kan an ye tournée min daminɛ depuis le 23 juin an bɛ Agnama bi an ye donso fɔlɔ min ta ni a bɛ ka donsoya kuma kɛ wa a bɛ ka kɛ donso du kɔnɔ fɛnɛ o de ye karamɔgɔ Bakari Togola ye halisa émission an bɛ a kɔnɔna la karamɔgɔ ɲininkali min b'an bolo n'an bɛna s'a ma o de ye kungoda caman bɛ yen an ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la an y'a mɛn k'a fɔ k'i ye kungo yɛlɛ Mali kɔnɔ Laginɛ kɔnɔ Burukina kɔnɔ Côte d'Ivoire kɔnɔ yala n'an ko bi kungoda ninnu yala danfara dɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ wa.
ala kungoda ninnu i ye fɛn dɔ ye fan dɔ fɛ i ma mun ye fan wɛrɛ fɛ ni i bɛ se k'a fɔ bi walasa ka donsodenw bilasira donsodenw k'a dɔn k'a fɔ ko kungo sariya tɛ kelen kungo taabolo tɛ kelen i bɛ se ka dɔ fɔ a la bi hali n'a bɛ se ka fɔ. bon dɔ bɛ se ka fɔ o la camanba bɛ se ka fɔ o la kungo cogo tɛ kelen ye kungo cogo tɛ kelen an kana taa yɔrɔ jan k'an yɛrɛ fɛ Côte d'Ivoire yan ngurumin ninnu ni zojiw la ni an taar'o fɛ e ka lɔ busumani yɔrɔw olu ka laada ye dulɔ le ye dɛ ka don kungo kɔnɔ o ye dulɔ le ni bi tɛ i tɛ taa kungo la ka t'i cun kungo kan ten mɔgɔ dɔw bɛ yen tigiw bɛ kungo la mɔgɔ bɛɛ n'a ka laada lo mais dosoya yɛrɛ laada kungo yala la olu cɛ man jan ɲɔgɔn na bɛrɛbɛrɛ parce que mun no n'an tun t'a la fɔlɔ ni dosoya yɔrɔ lo comme jurama yɔrɔ daliwa ninnu ni bɔnɔ ninnu i ka lɔ ni bi tɛ bɔnɔ tun ye dosokɔrɔ caman tɛmɛ ɲɔgɔn ye kɔlɔnjɛba ngɔmi ninnu bɛɛ tɛmɛna bɔnɔ ye dosoju banba ninnu bɛɛ tɛmɛna ye canba nama ninnu bɛɛ tɛmɛna hali sini a ka foro bɛ yen sogo tun bɛ yen ɲɛnama tɔrɔtiya sogo tun bɛ yen ɲɛnama doso yɛrɛ ɲɔgɔn kunbɛn yɔrɔ le tun surtout kacola dugunin dɔ bɛ yen ko kaconi e tun ye Mali doso caman ye dɛ ka bɔ Lajinɛ mara ninnu na bon normalement o yɛrɛ le ye dosoya yɛrɛ dɔ ye comme anw fɛ yan dɔw bɛ yan olu k'u ka dosoya daminɛ an ɲɛma kɔnɔ ka ban ɲɛma kɔnɔ n'an ɲɛma doso ta a ma don doso gbɛrɛw cɛ la kungo yala bolo a ma don doso gbɛrɛw cɛ la a t'a cogo la a yɛrɛ bɛ siran bon depuis ne denmisɛnninama ne kana yala daminɛ je peux dire depuis en 86 ne ka yala daminɛ doso ka bɔ a ɲɛma kɔnɔ ka don doso gbɛrɛw cɛ la parce que n'i sera ka si tigɛ yen o de y'i kɛ nin ye doso ye mais yɔrɔ dɔw laada tun bɛ fɔ an ɲɛna laada yɛrɛ jibɔn kan a bɛ kɛ baara y'i bolo parce que mun no d'abord n'an tun tagala k'i ye doso ye i bɛ taa doso la i bɛ taa ni doso la worotan ye ka t'o d'u ma ka fɔ a ma ko bɔn ne ye a ɲama doso le o tuma danfaraba tɛ dosow ni ɲɔgɔn cɛ ne ye a ɲama doso le n nana bɔ a fɛ i bɛ worotan di o kɔfɛ i bɛ na ni worotan ye kisɛ saramugu ko n b'a fɛ ka na ɲini aw fɛ yan parce que i nana k'i ye doso ye o worotan ye la mais n bɛ don kungo la i m'o sira d'ale fɔlɔ dɛ n'i y'i to kungo ka ten n'i ye ko sɔrɔ don min na a bɛ fɔ ko a ko ye ani a jatigikɛ kungo ye mais n'i taara dosow la worow di o jibɔn tun bɛ kɛ la ka kungo dayɛlɛ k'i taga gungurujugu tɔɔrɔ ma k'i taga sajugu tɔɔrɔ ma ka karan tigɛ ka nɛri tigɛ mais o min kɔnɔna la ne yɛrɛ sela duguw la o jibɔn kan a kɛla fitinɛ ye parce que n b'a ɲɛlɔn ani n t'a ɲɛlɔn comme bamanan mɔgɔ tɛ mɔgɔkɔrɔba sɔsɔ la n'i ye mɔgɔkɔrɔba sɔsɔ kɔrɔ u b'a fɔ ko i ma lamɔ ko bɛɛ ka don la mais mɔgɔkɔrɔba kɛtɔ k'i curo e dun bɛ dɔ la a ko la vraiment i sɔn man di o la o tɛ yɔrɔ jan ye bɔnɔ an kɔrɔ yan bɔnɔ filɛ buwa filɛ ni Yamusokoro cɛ ne tagala n ye dosow ka laada tile o bɛna jibɔn kɛ dankun na an b'a fɔ ma ko kungo labila jibɔn jibɔnna ale ko dosololan dɔ nana k'a bɛna sogo ɲini an fɛ yan contre ni sandrɛ a sarali la yan danko a sarali la dosololan mana na yan k'e bɛ sogo faga o kana sogo faga bilen mais doso mana na yan k'o tɛ sogo faga o ka kɛ sogo fagalangana ye o jibɔnna kuma nin filɛ ɲɛnama dɛ kuma filɛ ɲɛnama o ma bɛn a ma mɔgɔw bɛ siran ɲɛ ɲɛnama denmisɛnnin ye ne ye n kɛ ka nation fɔ o la cɛkɔrɔba ma a ma diya dɔw ye ko ne tɛna ale kalan dosoya la dimina dɛ e ko doso mana kɛ dɔ fagala sogo la n'o nana yan o kana sogo faga min tɛ dɔ faga n'o nana o ka kɛ sogo fagalangana ne ye dɔ fagala sogo rɔ n ko olu kosɔn ne wulila ka na yan ne kɔni ɲɛna ne ko lo ye dɛ denmisɛnya kana dimi malibaliya kan tɛ mais mɔgɔ curun kan i ka kan k'o lɔ segin a kan a ma sɔn cogo si la k'a kɛ kɛlɛ ye bon olu danga ma dosoya bɛ ne yɛrɛ sɛbɛ la ne yalala ni na dankun sirini ye n kun fana n'a bɔrɔ kɔnɔ
a bɛ bila dagani min kɔnɔ n'o dɔrɔn tɛ kɔrɔ n'a dankun sirinin ye n kun ka yala n'a jibɔn fiyɛ ye n kun a tilala la jibɔn na ne fana donna ŋɛɲɛ nɔ ka na jibɔn kɛ ne donna ka na fagali kɛ sogo nana a ka la jibɔn fiyɛ ta ka bɔ du kɔfɛ a dosow bɛɛ b'o kɔrɔ lɔ n tɛna n da don o la o dugu bɛ tugun n nana ni minɛn 2 ye a ka la jibɔn fiyɛ ta ka don dugu ɲɛfɛ ka bɔ so kɔnɔ ka don so kɔfɛ donc n bɛ da nin yɔrɔ la fɔlɔ kuma bɛɛ tɛ se ka fɔ ayiwa halisa émission dɔɔni kɛnɛ an b'a kɔnɔ foli in ta n'an b'o di ma ko an Bakari Togo la i ye walawalali min kɛ sisan a diya n'a ye kosɛbɛ donsoya kan ani kungodaw kan donc nin b'a yira k'a fɔ kungo sariya tɛ kelen ye kungo jibɔn kan tɛ kelen ye kungo labilacogo tɛ kelen ye nka halisa émission dɔɔni kɛnɛ ɲininkali dɔw bɛ yan nɔ donso n'i taara kungo la n'i ye kungo sogo faga an b'a ye dɔw bɛ sogo feere nka gɔnifɛlaw bɛ tilen ka u lagosi k'a fɔ ko donso ni sogo feerela tɛ kelen ye nka dɔw fana bɛ sogo tila u bɛ musow ta bɔ u bɛ baw ta bɔ u bɛ sigiɲɔgɔnw ta bɔ yala donso bɛ kan ka sogo tila cogo di donsoya sira fɛ donsoya sariya kɔnɔna na i ni ko i dansɔgɔ bon o sogo feere min filɛ nin ye o de kɛlen bɛ ka sogo tunu caman na bi ne filɛ n bɛ n bolo lawuli depuis ne bɛ Agnama yan ne ma sogo feere Agnama ka ye ka sogo feere Agnama ka ye ta donsoya ma kɛ sogo feere kama ni n taara Walidugu la n bɛ sogo feere parce que na famille tɛ yen ne sogo feere mais Agnama kɔnɔ yan ne ma sogo feere ka ye encore a mana fɔ ko sigiɲɔgɔn fɛn fɛn ko kungoya b'i fɛ ne bɛ kungo yala i kama ni se ye min ye n b'a k'i ye a kɛla kɔɲɔko ye o a kɛla sukoya ye o n se ye min ye o y'i gɛrɛsɛgɛ ye ni dɔw yɛrɛ ma sɔrɔ o y'i gɛrɛsɛgɛ ye kungosogo tilancɛ b'a la i ka lɔn bi dosoya kuma man d'an ye parce que a bɛ émission minnu kɛ dosow bɛ min fɔ mɔgɔ dɔw kɛlen bɛ k'o de ta bi k'o k'u la lɔnni ye o tɛ dosoya yɛrɛ lɔ donc émission kɔnɔ u bɛ faamuyaba sɔrɔ donc an bɛ se ka dɔ fɔ ka dɔ to yen n'o tɛ fili min bɛ yen a bɛ yan bi a bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ ne yɛrɛ ka gɔnifɔla dɔ kan mɛn ka ye ko dɔ ka duwa kama di ale ma duwa kama t'i ta ye o dusu cɛ karamɔgɔ cɛ t'ale hali n'i taara waliyɔrɔ la n'i ye fagali kɛ duwa kama nin i b'a peser a danna n'i k'a feere a wari bɛnna min ma i b'a siri fanigolonin na ka bila i kun i mana dɔ gɛrɛ faga i b'o duwa kama bɔ i b'a siri i kun mais duwa kama tɛ bɔla sogo bɛɛ la i bɔla ndɔrɔma de la n'o tɛ sɔgɔnimafɛn duwa kama tɛ bɔla i b'o wari kɛ ɲɔgɔn kan i bɛ n'o di i karamɔgɔ ma sogo mana faga k'a kuturu ta ka taa feere an k'o ye sisan k'a kuturu ta ka da dugu kɔnɔ o ye kɛla ni dosow kungo bɛ yen n'o tɛ a ye bosola tu kɔnɔ k'i karamɔgɔ cɛ la duwa kama bɔ ko n'o d'o ma o duwa kama min di hali ni karamɔgɔ cɛ sala e bɛ duwa kama nin di fɔ a kɔ ye n'a f'i ma ko anw jɛna parce que olu bɛna ye olu ye denmisɛnnin fitinin ye mais e cɛkɔrɔba bɛ taa kungo yala ka na di olu ma maloya bɛ u sɔrɔ u b'a f'i ma ko olu jɛna mais o bolo ka dosoya la olu mana jɛn i mana taa waliyɔrɔ la i ye ɲininkali kɛ la ni i karamɔgɔ cɛ bɔ dugu dɔ bɛ yen c'est comme quoi ne karamɔgɔ cɛ ye Kwana Sedu ye Kwana min filɛ Wasolo e ɲininkali kɛ Kwana ka bɛ yen wa Kwana ka tɛ yan Wasolonka bɛ yen wa Wasolonka tɛ yan Siribe dɔw bɛ yan wa n bɛ taa di Siribe ninnu dosoya cogo filɛ olu ko yɛrɛlɔn parce que i bɛ sariya bori i yɛrɛ kan hali n'i bɛ waliyɔrɔ la ou bien hali ni i kelen duwa kama o y'i karamɔgɔ cɛ ta ye o tɛ gɔnifɔla ta ye dɛ bi gɔnifɔla ta ye kawa ye sogo kawa o ye ɲɛfɛsen 2 mais a yɛrɛ tun tɛ ten fɔlɔ kan yɛrɛ le tun ye doso cɛ ta ye gɔnifɔla ta ye pardon kan yɛrɛ le tun ye gɔnifɔla ta ye sogo kɔnɔfɛn i kungoyala ɲɔgɔn o tun ye i ni wulu ta ye ni dɔ k'i siri i kungoyala ɲɔgɔn na i tun y'o lɔnna o la kɔnɔfɛn mana tobi a tɛ dun a b'i ban rɔ biɲɛ mana ta ka se doso cɛkɔrɔba ma cogo o cogo a y'i banna rɔ parce que ale bolo ɲɔ b'i la a tɛ sɔn a la a bɛ lɔ k'a ka ko k'i la i ni kungoyala ɲɔgɔn ta ye o tɛ taa ka feere sogo kɔ ni doso cɛ ma furu kɛ ban a b'a ta lo n'i nana furu kɛ i muso ta lo dɛ doso muso ta le kɔ ye n'i nana furu kɛ a bɛ di bali ma maintenant sogo kan a tun bɛ di mɔgɔ gansan ma
mɔgɔ min ka sogo faga fura dɔ yira i la i ka sa a bɔla sira fɛ i tun bɛ kan di o ma fana parce que o kɛla kantigi ye i tun bɛ kan di o ma alors sogo kɔfɛla ninnu minnu ye woro ye an tun b'a ye ka kɔrɔ o bɛ dila su dɔw kɔ ma doso kɔrɔ minnu tun bɛ yen n'u tun bɛ fagali kɛ n'u dɛɲɛna n'u la denbayaw tɛ sogo sɔrɔla tugun an tun ye kɔ dila olu ma woro kɔfɛla woro n'o tɛ kɔ y'i ba ta ye ni nana furu kɛ wala o ye muso ta ye an tun bɛ sogo kilan ta kunkolo ni senw ala kunkolo o dosojɛ ta ye o bɔ man di dɛ o bɔn n'i y'i toron o la a bɛ kɛ baara y'i bolo dɛ ni ɲagamina l'olu i t'i yɛrɛ woloma dɛ ni bi tɛ mɔgɔw kɛ yɔrɔ dɔgɔya la ni tun donna dosojɛ fɛ i sogo kunkolo dulenni ye fan bɛɛ bon anw b'a bolo ni an bolo ko yɛrɛ yira don c'est à dire ka yira mɔgɔ la dɔrɔn ko ne nin faga ɲe nin faga o de don donc kungoya b'a la mun to ayi kungoya gɛrɛ b'a la min t'o ye tuma dɔw la yɛrɛ kungo bɛna ɲagami i bolo f'i bɛ fura dɔw labɛn ka i sigi sogo kunkolo kan i ka sogo dɛrɛni min faga ka sigi o kunkolo kan k'o kun n'o tɛ siri t'i bila sogo ku min filɛ an tun b'o don gba la k'o don gba la n'o taara ɲɔgɔn kunbɛn dosow bɛ wele ko ko karisa la k'u ka ɲɔgɔn kunbɛn bi o k'u tun bɛ ta ka taa tu kɔnɔ ka taa yiri dɔw k'o kan ka soro dɔw labɛn o la o sorow tun ka di dɛ tuma min na dosow tun ma ban an fɛ yan o kun ka di ku min bɛ mara la makoɲa b'a la kunkolo ni makoɲa b'a la ni doso cɛ ɲagamina lolo n'a y'o kunkolo ni sɔrɔ k'o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ filɛ da selen filɛ ku ma sisan an bɛ foli ta ne kɛ Trɛguo Zumana la sabu kɛ a ka émission dɔ la a ye sigi ko di ne ma o ma taa bila n bolo k'o ye souvenir buguso fɛnɛ ka bɔ fo kasaro kɔnɔ ale fɛnɛ de la ka dagɛ ku diyan a tila ka dagɛ kama diyan an ka émission kelen kɔnɔna la an ka foli b'u ye n'i ka jɛ ye karamɔgɔ ɲininkali min bɛ yan nɔ halisa foli ta an b'o d'i ma i ye fɛn caman fɔ fɛn caman bɛ a ye minnu fɔ ne yɛrɛ ye mais a se ka fɔ émission kɔnɔna la ka sabu kɛ a ye mun fɔ mɔgɔ dɔw bɛ émission kuma ta k'u yɛrɛ kɛ donso ye n'a ye donc n'a ka di mɔgɔ min ye o tigi bɛ se ka na karamɔgɔ Bakari fɛ yan nɔ donsoya kalan sira fɛ an bɛ tila ka téléphone numéro di ka sabu kɛ mun fɔ sisan ko duguba kama donso 1000 min bɛ mun tɛ duguba kama dɔn i ye fɛn dɔ fɔ ne ye tuguni kunun donsoya kɔnɔna la k'a fɔ ko ni sogo sara cogo dɔ la i b'a kunkolo ta ka bila tunkun kɔnɔ mɔgɔ caman bɛ mun t'o dɔn bon an tɛna sigi k'o fɔ média sanfɛ olu tɛ média la kumaw ye olu bɛ ɲɛɲini ka ɲɛdɔn de aw dansɔgɔni ko karamɔgɔ ɲininkali min bɛ yan n'an bɛna s'a ma o de ye an ɲama kɔnɔ bi an ɲama donsoya tɛ se ka fɔ ni fakɛ tɔgɔ ma fɔ la n'o ye Disa Togola ye bon ale ntanya ale kɔfɛ ni donsoba kun don donc e b'a nɔ la bi ni n ko ni mɔgɔ kan ka kuma an ɲama donsoya kan hakili la i bɛ se ka caman fɔ a la k'a daminɛ i fa ka waati la ka na se bi ma i bɛ se ka mun de fɔ an ɲama donsoya la mun de ka ɲi a la mun de tiɲɛna a la a bɛ ka taa taabolo jumɛn la a ka ɲi ou a man ɲi fiɲɛ dɔ b'a la wa bon n'i y'o ɲininkali kɛ o ka nɔgɔ fɔ ka tɛmɛ fana ko n sere ba kɔ an ɲama yan dosow bɛ yen mais dosoya tɛ an ɲama yan tugun dosoya tɛ yan a Bakari Togola kan dɛ mɔgɔ dogolen tɛ an wolola lu min kɔnɔ n segin n'o le kɔnɔ n'a kɛla i bɛ yɔrɔ gbɛrɛ i tɛ yen wala o bɛ se ka fɛn kɛ i tɛ sɔrɔ dosow bɛ yan dosoya tɛ yen bi doso kɔrɔw bɛ yan ne yɛrɛ kɛ ka marifa ta an ɲama n'a bɔla mɔgɔ saba la bi yan mɔgɔ min ka ne marifa tɔ min bɔla ne marifa ta kama doso la a tɛ yen tugun doso saba Lasina Samake Bɔnifɔ Seydou Adama Sangare a banna tɔ bɛɛ don la dosoya na ne ɲɛna yan k'u bɛ dansɔgɔni ko olu ye dosow ye dɛ min bɛ a bɛɛ photocopie bi dɔrɔn tɛ dɛ mais a bɛɛ photocopie dɔ wɛrɛ tɛ ne tun tɛ sɔn dankun na taga ma u bolo puisque mɔgɔ min tɛ doso ye i taga n'a ye dɔnkun na e ma bɔ ŋɔɲɛ nɔ fɔlɔ e ye binkɔnɔ yala la e la kalandenw ye binkɔnɔ yala la o bɛ n'i la kungo rɔ nɔgɔ karamɔgɔ Seydou n'a fɔ ko non ko taa n'i taala i na ko dɔ ye ne taala don min na dankunsɔn daminɛna ji ma bɔn woro ma ci k'a daminɛ sɛ faga la hali posi kɔnɔ boli tɛ sɔn o ma an ɲama yan a mɔgɔw bɛɛ bɛ yen ji ma bɔn woro ma ci ka sɛ faga la hali a témoin dɔ bɛ Mali kɔnɔ yen Numu Fajo tun bɛ yen alo fana ko n sere ye ba kɔ Numu Fajo tun bɛ yan Bilakɔrɔ Seliba Kɔrɔcɛlo Bilakɔrɔ Seliba o Kɔrɔcɛlo Numu Fajo tun bɛ yan fana ko n sere ye ba kɔ ji ma bɔ woro ma ci ka dankunsɔn daminɛ sɛ faga la e bɛ dankunsɔn kan lɔ a daminɛ an kana o bɛɛ fɔ basi tɛ c'est à dire u t'a la hali dɔɔni
bon mun de kɛla fiɲɛ ye ne ko y'a ɲɛfɔ k'a bɛ cɛkɔrɔbaw sɔsɔ dosoya ni foyi tɛ kelen ye bamaana dosoya ni tɔn si tɛ kelen dosoya la ni sɛ b'i fa ta ɲɛ i fa y'i la kalanden ye a mana kungo yala i la sogodonni a tɛ sɔn fiyewu k'a ɲu a tɛ sɔn fiyewu k'a ɲu i fa y'i la kalanden ye i fa b'a ta i fa b'a ɲu c'est à dire n'a sera du kɔnɔ faya bɛ yen i kɔrɔ b'o cogo la mais kɔn dɔrɔn ni san nɛnɛ sira fɛ i la kalanden don ni dosoya tɛ i t'o ye diɲɛ foyi la cɛkɔrɔbaw bɛ yen olu dɔw la dosoya na ka dɔrɔn ne la kalanden doso kalanden mɔgɔ ta ani kelen ɔ min mana san kelen kɛ kɔrɔ k'ale y'a ɲɛfɔ ni ko de a ɲɛ tɛ nin a tɛ mɔgɔ bonya mais e dɔ t'a ɲɛ lɔ i nana sisan i t'a ɲɛ lɔ k'e ye tugu olu kɔ o dama de b'anw fɛ yan dosoya tɛ yan dɛ o tɛ kelen muso tagafetigi ka doso fani to dankun na ne bakari togola de ko ten a tɛ komi dosow kɔfɛ dɛ dosow fani dankun sɔnba bɛ muso jamakulu sigi ni muso tagafetigi ka na ni a la sɛ ye ko k'a bolo don sɛ faga dankun na ɲamaya alors a bɛ yan bɛɛ yan bon ni hali ne mɔgɔw k'a lamɛn sisan i bɛ n'o kumakan yɛlɛmani o b'a fɔ yɔrɔ bɛɛ yan ka ɲama dankun ka kɔrɔ ni Abidjan dankun bɛɛ ye a ɲɛlɔnbaliya lo hali a b'o dankun ka kɔrɔ ɲama ta ye a ɲama yan dosoya tun bɛ yan san bi ka sɔrɔ dankun tɛ yen a jibɔn bɛɛ tun bɛ kɛ lu kɔnɔ yan ayiwa ni min tɛ kɛ n'i y'a kɛ ko kun b'i sɔrɔ dɛ a jibɔn tun bɛ kɛ lu kɔnɔ yan lu kɔnɔ yan jibɔn tun bɛ kɛ yan dankun tun tɛ yan san bi mais ni ji dankun bɛ ko k'a b'a k'i la koyi ni ji bɔnna ko la a tun bɛ kɛ o tun ye yan alors an b'a fɔ ko Agnama dankun Abidjan bɛɛ doso bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Abidjan doso bɛɛ iri ninnu ni divo Hɛrɛmakɔnɔ ninnu bɛɛ doso bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka dankun min sigi o de ye Agnama ta ye n'o tɛ a man kɔrɔ ni dankun bɛɛ ye dɛ mais doso bɛɛ ale ma sigi a kelen na Agnamakaw dɔrɔn m'ale sigi dɛ Agnamakaw dɔrɔn tɛ dɛ bɛɛ le wulila Côte d'Ivoire yɔrɔ bɛɛ Bouaké ka nana Kɔrɔkɔ ka nana Fɛrike ka nana bɛɛ ŋana bɛɛ le jɛna ka siri doso sɛtigi bɔla yan ka lu fanen to fɔ dankun na ka sɔrɔ hali bere dɔw bɛ yan olu ma décoller fɔlɔ mais dosokulu bɛ yen mɔgɔ tɛ se ka tɛmɛ doso sɛya fɛ bɛɛ le jɛna ka sigi mais bi ka doso fanen to dankun na muso tagafetigi olu bɛ taa n'ala sɛ ye o bɛ faga denmisɛnw yɛrɛ banna a sɛ la denmisɛnw bɛ min lɔ bi est ce que mɔgɔkɔrɔba ninnu k'o lɔ wa o t'o lɔn o t'a ɲɛ fɛ o hali a ɲɛlɔnbaga ma man di o ne filɛ ka kuma o ɲɛna yan mɔgɔ ma sɔrɔ o doso ninnu cɛla k'a fɔ ko muso ka sɛ faga dankun na parce que hali muso ka sɛ ka faga dankun na an ɲɛfɔlila ka mɛn ko dɔ dugukolo kan yan ka sabu kɛ an fa n'an mɔkɛ Bunjali Dramane Traoré don min ale ka émission kan ale fana y'a fɔ k'olu fɛ yen Bunjali ye k'u delila ka muso fila ka sɛ faga dankun na a balila ne la kosɛbɛ mais e fana filɛ ka segin kuma nin kan Agnama yan nɔ sinon an kɔni ma deli ka nin mɛn dosoya sira kan diɲɛ fan si fɛ fɔlɔ a bɛ se ka kɛ komi don o don tulo bɛ taa kalanso bi y'an siɲɛ fɔlɔ ye bi ye siɲɛ filanan ye k'a mɛn ɲɛlɔnbaliya lo ne ko a lo a tɛ kɛ ma mɛn ma ye n ko dosokɔrɔw y'a fɔ an ɲɛna Senba Seriba i ka lɔn Senba fagala le tun Senba Seriba ni yɔrɔ b'a tɔgɔ fɔ a muso pɛnɛ tun bɛ sigi faga mugutila tun ma sɛ ma faga dankun na dɛ a ma mɛn diɲɛ yɔrɔ si a tɛ kɛ i ka lɔn u fanga ka bon namaratɔ kɛ ni ɲɔgɔn ka ca fɔlɔ yɛrɛ le ma man di sa dosoya tɛ kɛ ni o ye o sisan o dosobasigi kɛ sabaratigiw tun bɛ dankun kan sɔgɔma Agnama yan u tagala fɔlɔ k'u bɛ taa dosoba lasigi baw faga lidenbaw wulila k'o gbɛn Agnama yan fana kɔnsɛri ye ba kɔ u ye pinew le ta kɔ pinew le tugu ka lidenw gbɛn n'a ye mais a tɛ n'o ko ɲɛbɔ lu kɔnɔ wa ko dɔ bɛ yen o bɛ ko dɔ de fɔ ni doso yɛrɛ le ye kuma dɔ de fɔ la a bɛ n'o ɲɛɲini mɔgɔ pine ta ka fɛngɛw gbɛn o y'u la fɛngɛ kɛ ten ka yɛlɛ ni sabara ye dankun kan k'u sigi a kan ka sɔn bi o tɛ différence dɔ ye dankun bɛ filmer la bi k'a lancer Facebook kan ŋana a ma ye can tɛ mɔgɔ bɛ ko min na n'i m'a ɲɛlɔn ni k'i b'a kɛ i b'a tiɲɛ mais ɲɛlɔnbaga yɛrɛ ma man di o de ka kɛ bi dosokɔrɔ bɛɛ k'i sigi lu kɔnɔ k'a ko to ten o tɛ fila ye sisan Saronasi ni doso cɛkɔrɔba a kɔli cɛla denmisɛnw fɛ yan
ala doso cɛ tɛ sɔn lebu ma sa sisan Bago tere tɛmɛna a tun kɛla comme ne kelen ni Abidjan kuturu doso ye doso tun tɛ ye ɲɛ na Bago ka bolo bila doso yɔrɔ ya doso tun tɛ ye ɲɛ na fɔ n kelen mena marifa la n kɔ la n bɛ taa kungo la ne kana bɔrɔ n'i y'a kɔnɔ filɛ i bɛ fiɲɛ sisan mɔgɔ sɔn dosow kana maloya ne nu doso cɛ tun bɛ nin bɛɛ t'u filɛ o ni ko dɔ kɛla doso cɛ la kɔrɔ dosow le malola doso cɛ tun b'i labɛn nin bɛɛ kama n'a bɔrɔ tɛ se ka filɛ n bɛ tɛmɛ o la ni sogo ye fo yɛrɛ b'a fɔ ko doso cɛ ko sogo kere bɔla dɛ ko ni n sera ɲɛfɛ n bɛ na ala la fagamaw la n bɛ na ni o sogo ye lu kɔnɔ ne tɛmɛni kɔfɛ doso gbɛrɛw ka u bɛ mɔbili kɔnɔ ka o forêt kɛ ka mɔbili f'u ye ka taa la marifa bɔ ka tɛgɛ ci doso cɛ ɲɛ ka musow cɛ ma o kɛla ɲɛma yan a cɛ doso cɛ man ka sɔn o ma sa lebu don dosow ma lebu don mais ci nana fɔ ne wulila ka taa la marifa minɛ kana d'a ma n'a cɛya tɛ quoi mais doso tɛ malo ne ɲɛna mais an ɲɛma ta o mana kɛ maloya ko kan n'i ko i bɛ kuma karamɔgɔlakaw b'a fɔ ko k'a to ten o le y'a fɛn kɛ basi tɛ fɔli ta ni halisa an b'a d'i ma émission kɔnɔ a bɛ ka sɛnsɛn ka taa dɔɔni nka dakuruɲa fila komi anw ni Dirisa Togola ma ɲɔgɔn ye ka sabu kɛ an ka waati ma bɛn ɲɔgɔn ma donc ala ye ale min ji dɔgɔya ne ko bi komi i fa don i karamɔgɔkɛ don ne ko i ka dakuruɲa fila fɔ n y'a kan dɔrɔn a ka donsoya kɔnɔna la donc an ɲa ma donsoya kun bɛ cogo di ale yɛrɛ a kun bɛ sɔn mun ma a tɛ sɔn mun ma dakuruɲa fila dɔrɔn miniti kelen kɔnɔ i bɛ se ka dɔ fɔ an ye. alhamdulillah n bɛ n'i bilasira dɔɔni Dirisa Togola ne fa lo n karamɔgɔ tɛ dɛ ayi an k'u fana ye yan mɔgɔ b'i lɔ fogo la k'a fɔ ko ne fa le ye n karamɔgɔ ye cɛ can tɛ doso si e sɛ bɛ di dɔ le ma a bɛ di mɔgɔ wɛrɛ ma i fa tɛ kɛ i karamɔgɔ ye dɛ hali ni fa bɛ yala sogo b'i kan na a taara bɛn n'i karamɔgɔcɛ yalalama ye e fa tun b'a la sogo doni minɛ k'a ɲun ko t'i karamɔgɔcɛ kɔ ne k'i suɲɛ le n'o tɛ ne ta t'i ye dɛ karamɔgɔcɛ o le fana b'ale la doni minɛ ko e le ye dosoba ye ko karamɔgɔ ka diya cɛ i b'a lɔ ko bonya bɛ yen n'an ka mɔgɔw ye yan ko n fa le ye n karamɔgɔ mɔgɔ si fa t'i karamɔgɔ ye yan bi an ɲama dugu kɔnɔ dosokɔrɔ den bɛ ne ka min bolo don mɔgɔ 11 mais o faw la sogo bɔnkɔnɔden ne ma fa o faw la sogo bɔnkɔnɔden ne ma fa mais u ɲɛ bɛ min na k'o b'o la trace kan o ye ne olu b'o de a fɔla an ɲɛna cɛkɔrɔbaw fɛ den dɔw wolola ni sogo si u tɛgɛ kɔnɔ den wolola ni sogo si a lɔnna ko doso jɛlen nana o mais i la sɛ bɛ di mɔgɔ de ma doso y'a ye alors i ye ɲininkali dɔ kɛ sisan ɲininkali ye n bila n toli bila sira la i fakɛ ka dakuruɲa fila fɔ a kan ka sabu kɛ dosoba kun don an ɲama yan bon dosoba tun don an ɲama yan ni k'i b'a fɔ peut-être comme a lɔnbagaw bɛ hali bilen bubilen kɔnɔ minnu filɛ yan bubilen min kɛ a ye san caman bali kɛ a lɔnbagaw bɛ Mali kɔnɔ o ma ban o bɛ yan o ma ban yɛrɛfɔ tɛ an fa tagala ni Abidjan dosoya barika ye a talila n'a ye a sɔsɔli t'a la an fa tilela hali ni u foyi tun bɛ na lettre tun bɛ di sous-préfet ma taa ko Dirisa Togola n'a la jama in na an kunbɛn o tuma bisi t'an ɲɛma yan bisi bɛ wuli ka na o cɛ ka taa o kunbɛn kɛ o tun t'an ɲɛma kelen ye dɛ Abidjan yɔrɔ bɛɛ doso i tun ye invité ninnu tɔn fila tun tɛ yan tun tɛ dugu yɔrɔ si n'a mɛnna ko minnu bɛ tɔn fila kɛ la u yɛrɛ bɛ mɔgɔw wuli k'u bila ka taa fɔ ka bɛn kɛ yen a gɔnifala dɔw bɛ yen a ma saba doso wolo gɔnifala wolo comme karamɔgɔ Seydou dugu yɔrɔ bɛɛ n'a mɛnna ko tɔn fila bɛ yɔrɔ na fɔ ka bɛn bɛ taa kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o tagala mun kɛ dugu dɔw bɛ yen tɔn 7 bɛ yen a ko ko bon tɔn 7 a bɛ kɛ cogo jumɛn a ko Sandrine Kɔndɔrɔn ye kelen pe de ye mun bɛ taa tɔn 4 tɔn loru tɔn 7 kɛ dugu kelen kɔnɔ kabila tɛ dɛ ne ye dosoya lɔn k'a sɔrɔ a bɛ fɔ Aɲama doso Buguni doso Kajana doso tun y'o le bɔyɔrɔ mais tɔn différent ni o nana kɔ san Togola jamalajɛmɔgɔ tun don e ka lɔn mɔgɔ n'i bɛ sira min lɔn n'i bilala la a bɛ tilen surtout doso lo kalandenw b'a bolo a denw kɛla marifatigi ye cɛ o tɛ jɛngɛ la o dosoya yɛrɛ ka nɔgɔn ni kalandenw bɛ bin kɔnɔ mais e dɛsɛni k'e sigi lu kɔnɔ ka kalandenw to bin kɔnɔ n'u ma na n ko i tɛ sunɔgɔ ayi
bon i mana jɛngɛ a karan b'i la kalandenw sɔrɔ a b'i denw sɔrɔ i ɲɛ t'a la gɔnifɔlaw filɛ bi ka danaw fɔ mɔgɔw ye ka malasaw fɔ mɔgɔw ye ka sɔrɔ u ma mugu ci ka ye dana ye mɔgɔ den fagala o dana ye mɔgɔ la sɛnɛkɛ furu fako la dana ye muso fagala ka b'i bolo dosoya ko bɛɛ bɛ ten ɲama le y'a kɔ ɲama tɛ dan i kelen na dɛ a b'i kɔ sɔrɔ donc n'i ye doso yɛrɛ bila dosoya ɲɛ a bɛ tilen a tɛ kɔ la ka jɛngɛ o kungo yɛrɛ b'a bɔ i la o dankun tɛ dɛ kungo yɛrɛ b'a bɔ i la n'i y'a a bɛ jɛngɛ la a yɛrɛ o tɛ donc n bɛ dɛn yan foli ta ni an b'o d'i ma émission dɔɔni kɛnɛ a bɛ ka sɛnsɛn ka taa a bɛ ka taa baɲɔ la dɔɔni ɲininkali tɔ ye damadɔni ye karamɔgɔ Bakari Togo la foli ni tani halisa an b'a di émission filɛbaga bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ Abidjan doso bɛɛ fo Abidjan soma bɛɛ a dɔnnikɛla bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ dansɔgɔ ni ko émission dɔɔni kɛnɛ nin ye an ka émission duurunan ye Abidjan dugukolo Côte d'Ivoire dugukolo sanfɛ n'i ma fili ma ɲina doso n bɛna ɲininkali min k'i la i da sera kuma dɔ ma sisan ko tɔn kɛra 78 ye bon Mali la anw fɛ yen kɔni an b'a dɔn doso tɔn ye tɔnba 3 ye fɔlɔ yala aw fɛ yan wala aw fana ka doso tɔn ka ca o cogo sugu la ten wa an ta ka ca Mali ta ye an fɛ yan Vadugu bɛ yen fédération bɛ yen Bɛnkadi bɛ yen Kodosi bɛ yen a ka ca dɛ a bɔ n'a la bɔ ya doso tɔn bɛ yen a bɛ 7 bɔ a bɛ ko Sandrine kɔnɔrɔ karamɔgɔcɛ n bɛna min fɔ i ɲɛna n tɛ taa yɔrɔ jan mɔgɔw kɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ dosoba ko la ko kura tɛ mais dosoya tun b'a kiti tigɛ la dosoya tun b'a kiti tigɛ la kiti tun bɛ tigɛ dosoya kɔnɔ n ma kan k'a fɔ mais n na a kɛ k'a bilasira dɔɔni exemple kelen na ma fɔlɔ sɔsɔli bɛna kɛ parce que dosobaya tun bɛ taa min na sɛ bɛ min ta ɲɛ comme an ma kɛ bɛɛ ka sɛman faga ɲɔgɔn ɲɛna tuma dɔw la n'a ko tun kɛla ten ni sɔsɔli bɛ yen dosow ni ɲɔgɔn cɛ la o tun ye kisɛ tigɛla doso kamelenw na kisɛ tigɛ ye mun ye e yɛrɛ tɔgɔ Mayiga karamɔgɔcɛ tɔgɔ Kamara kisɛ filɛ nin u b'o jibɔn kɛ Kamara ta ye sogomuso ye Mayiga ta ye sogocɛ ye Mayiga ta ye sogocɛ ye Kamara ta ye sogomuso ye denmisɛnw kisɛ fila ye don tu kɔnɔ dɔ tɛ fɔ denmisɛnw yɛrɛ dosow bɛnn'o kan sogomuso mana caya ni sogocɛ ye sogomusotigi le ye dosoba ye sogocɛ mana caya ni sogomuso ye sogocɛtigi ye dosoba ye ni foyi ma sɔrɔ sogo kelen parce que a caman tun bɛ kɛ sogoden kelen bɛ sɔrɔ o sogoden kelen mana kɛ min ta ye o le ye dosoba ye dosoya le ka kiti tigɛ sɔsɔli t'a la mais o yɛrɛ ma ɲɛdɔn bi o tun bɛ kɛ n'a bɛnna sɛnɛkɛ kuma ma denmisɛnw tɛ se ka don tu kɔnɔ kaba le tun bɛ dan min ta falenna min ta ɲɛ o ye dosoba cɛ karamɔgɔcɛ a lɔnbaga tɛ yan bi sa a tɛ yen ayiwa halisa émission an b'a kɔnɔna na i dansɔgɔni ko karamɔgɔ Bakari Togo la i ye fɛn caman fɔ bi Mali kɔnɔ Laginɛ kɔnɔ Côte d'Ivoire kɔnɔ bi mɔgɔ caman bɛ yen minnu bɛ dosoya émission su ka sababu kɛ hali ne ye question minnu labɛn e kama bi mɔgɔ min bɛ émission su ka kɔrɔ u b'a dɔn ko question dɔw bɛ yan o ma le poser mɔgɔ kun fɔlɔ voilà mais n'i ye mɔgɔ kɔtɔgɔ mɛn cogo dɔ la donc i b'i ka question labɛn ka bɛn ni a tigi ka hakilina danyɔrɔ ye donc o yɔrɔ la ni ɲininkali dɔw sigi ɲɔgɔn kan bi walasa k'i pousser dɔɔni k'i bila kuma la donsoya kan ani an ɲɛma donsoya yɛrɛ sanfɛ donso i dansɔgɔni ko émission kɔni a bɛ ka sɛnsɛn ka taa baɲɔgɔn la dɔɔni nka ɲininkali laban min b'an bolo n'an min'o k'i la yanni i ka kumakan laban fɔ o de ye gɛlɛyaw donsoya gɛlɛyaw ka ca donsokɛ bɛ se ka sigi ni gɛlɛya jumɛn ye kungo kɔnɔ an b'a ye dɔw ka ji bɛ ban dɔw bɛ tunu miniyan bɛ dɔw dun gunguru etc fɛn caman bɛ yen donc o gɛlɛya ninnu e min bɛ kungo la su ni tile depuis 92 kana bila bi e ye kungo da caman kɛ wa hali bi ni sini ne b'a dɔn an tɛ bɔ yan n'a sɔrɔ i ma taa kungo la ka na ni dososogo ye donc n'ala sɔnna e bɛ se ka dɔ fɔ kungo gɛlɛya kan bon e ka ye a tɛ komi 92 ne ye marifa ta dɛ 92 le ne wulila yan ko yan sogo tɛ yan tuguni ne ma min faga parce que yan sogo belebeleba danna minɛn na i lo ba ne ye taga yɔrɔ gbɛrɛ c'est à dire sogo min tɛ yan ne ye t'o faga dosoya le y'o ye dosoya le y'o ye alors komi ɲininkali kɛ dosoya gɛlɛya kan ne yɛrɛ ne ye dosoya daminɛ ni gɛlɛya le ye dosoya kɔnɔna ko foyi tɛ gɛlɛya ne ma tugun oui
mais il noti bo ɲɛna fiɲɛ filɛ ne ɲɛna farafin marifa nɔlo k'a ci mugu bɔla simini fɛ ka ɲɛ jeni tɛ ne ma wolo tan dɛ bon o tɛ kelen ne ye marifa daminɛ suyɛli de la n b'a suyɛ ka taa tu kɔnɔ depuis n bɛ san 12 gosili tɔ juru tɛ i mana cɛkɔrɔba nana marifa ta cogo cogo a bɛ lɔn n bɛ gosi ko n bɛna faga f'a bɛ mɛn n yɛrɛ la ko n t'a kɛ tugun e lɔ bani ne ma jɛya su na bɛɛ n bɛ n cɛsiri ka suyɛ ka taa ne y'a daminɛ n bɛ bugɔ ka sɛgɛn n t'a bila n mana ta n bɛ bugɔ yala kɔni ye gbɛlɛya dɔ ye k'a kɛ k'an jeni tu kɔnɔ a kuma tɛ se ka fɔ dugu kɔnɔ parce que marifa min bɛ n bolo a ma di yan a kuma a tɛ kunna ka lɔn a tile kɛ bon jukɔrɔ sɛgɛ serili in ɲɛna sɛgɛ ni tasuma ka ɲɛ jukɔrɔ la fi mais n ma bila dɛ marifa tɛ se ka bila o ni o sakinw a tɛ fɔ i b'a ta la foyi ma d'i ma labɛn foyi ma d'i ma k'a ta ten a yɛrɛ kanu ma a ma nɔgɔ dɛ e yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ ka sogo faga o kɛla kɔɲina dɔ ye e ko a tun tɛ ɲini ka toli a tɛ kule a ye lɔn kɔ e ka sogo faga e tun donna ŋɛɲɛ nɔ su la a tɛ kule a ye lɔn sogo tun bɛ ɲini ka toli kɛ mais e y'a lɔ e ye ɲininkali kɛ min na n bɛna surunya ka d'i ma ala le bɛ dɔ fara dosocɛ si kan n tɛ si tɛ dosocɛ la dosocɛ si man sa ala le bɛ dɔ fara c'est à dire ala yɛrɛ le lɔ nin bɛ ni dosocɛ si n tɛ dosocɛ si man sa i bɛ tu kɔnɔ i kelen na i bɛ taa siradenni dɔw ye komi anw fɛ yan tuba bɛ yen e yɛrɛ bɛ siradenni ye i b'a ta n'i ye mɔgɔ tɛmɛ ɲɔgɔn la i waa sogo tɛmɛ ɲɔgɔn la i b'o kan i bɛ se ka taa kamalenkɔrɔ cɛ 6 ni 8 la ni sɔrɔ tu kɔnɔ marifaw b'o bolo sogo faga marifa tɛ mɔgɔw la appareil toni b'o kɔrɔ o bɛ yan po cɛkafili t'o ban fɛn bɛɛ b'u bolo e ka lɔ ala le bɛ dosocɛ si k'i kɔ don wa hali n'u ma wuli yɛrɛ i b'o temps k'u lawuli ka cigarette ɲininkali kɛ ka caféw ɲininkali kɛ mais sani i k'u lawuli i bɛ marifa taga bɔ o kɔrɔ an kalan n'o la hali n'i taara doso ɲɔgɔn sɔrɔ tu kɔnɔ sunɔgɔ la i bɛ marifa bɔ a kɔrɔ ka sɔrɔ k'a kun e mana tan k'i b'a lakunna kɔrɔ i b'a ye marifa tun bɛ yɔrɔ min na a bɛ girin k'i seri o yɔrɔ de kan e marifa taga bɔ a kɔnɔ café cigarette t'aw bolo yan o dɔw yɛrɛ bɛ cigarette paquet le d'i ma o fana jatigɛnin bɛ wuli mais i cɛ kelen pe lo mɔgɔ cɛ 8 donc o tɛ ala bɛ dosocɛ si sɛ n'o tɛ a ma nɔgɔn dosoya ye daminɛna mɔnɛ kan k'a laban mɔnɛ kan dosoya ye daminɛna sɛgɛ kan k'a laban o sɛgɛ kelen na dosoya ko bɛɛ gbɛlɛya a ko bɛɛ gbɛlɛya anw fɛ yan digɛnw bɛ yen n'i jigila a kɔnɔ hali n'i ye fagali kɛ i bɛ tila k'i yɛrɛ ɲininka ko ne k'a kɛ de n nana mun de ɲini yan a labɔ ko b'i kɔnɔnɔ fili mais mɔgɔ tɛ yen k'i dɛmɛ i b'a kɛ cogo bɛɛ sogo ni boso k'a ɲun i dɛsɛni n'o sogo la i bɛ taa bɛn ni sogo gɛrɛ ye tugun i b'o ci c'est à dire o ni a jinɛ ko an tɛna don o kɔnɔ ka tɛmɛ parce que an ma bɔ kungo la fɔlɔ donc so kɔnɔ tu kɔnɔ kuma bɛɛ tɛ se ka ɲɛfɔ dugu kɔnɔ i b'o dɔw ɲɛfɔ tuma min na i bɔla ŋɛɲɛ nɔ c'est à dire e ta kungo taga banna n'o tɛ k'e kɔni to a sira kan n'i y'i ci ka o langale karamɔgɔ cɛ asa an bɛ foli d'i ma karamɔgɔ Bakari Togola émission kɔni a bɛ ka s'a kuncɛ yɔrɔ la dɔɔni an bɛ i ka téléphone numéro di filɛbagaw ma n'o ye 0505 48 48 10 00225 0505 48 48 10 o de ye karamɔgɔ Bakari Togola ka téléphone numéro ye mɔgɔ min bɛ fɛ ka wele ka ɲininkali dɔ k'a la ou bien i bɛ fɛ ka wele k'a laɲini dɔ k'a fɛ i bɛ se ka wele nin numéro in na karamɔgɔ an ka ɲininkali laban bɛ yan minnu kɛ n'o ye bi n'an ko i ka welelemada dɔ kɛ bi ka ɲɛsin Mali donsow ma ka ɲɛsin Côte d'Ivoire donsow ma ka ɲɛsin farafinna donsow ma walima ladilikan dɔ b'i bolo ka d'u ma i bɛ se ka mun de fɔ. bon ladilikan min bɛ n bolo malala n'u bɛ n'a lamɛn malala n'u bɛ n'a lamɛn foyi mana dosoya cɛ nata ni kalanbaliya dosow k'u jija u ka kalan kɛ u ka dosoya ni kalan k'a lɔn n'i ye dosoya kalan k'a lɔn kɔrɔ problème tɛ yen o ye nata bila foyi ma dosoya cɛ bi kalanbaliya ani nata n'o tɛ a bɛɛ ko ko sandɛrɛ ni kɔnɔrɔ o tɛ fila ye o mun bɛ taa fɔn mun bɛ taa tiɲɛ o ko la a suruman tɛ an ɲɛ ma yan tɔn fila tun bɛ yen n'i ye min na ko n ta ye Dirisa Togola tɔn ye n'i ye min na ko n ta ye Dirisa Togola tɔn ye mun de ye nin an ɲɛ ma tɔn tun bɛ tigɛ Dirisa Togola kelen mais tɔn fila bɛɛ ko ko n ta ye Dirisa Togola ta ye o tile tɛ yen tugun dɔw yɛrɛ bɛ ne ɲininka mais a fila bɛɛ ko ye Dirisa Togola ta ye jɔn t'ale ye can ye ko a ye mɔgɔ wɛrɛw ɲininka n da donna ko tɛ parce que a fila bɛɛ bɛ n bonya
mais ni nalomaya ta i ɲɛ bɛ ne la dɔ le la ne kelen t'a fila la i ɲɛ bɛ na min na nin o de y'a ca nama ye mais e bɛ na ne ɲininka ne bɛ mun fɔ alors donc doso bɛɛ ko Sandrine Kondoro mun b'a fɔ ɲɔgɔn kɔ nata kalanbaliya ma ye doso ya bɛɛ ka fisa n'anw ta ye an ta tiɲɛ cogo bɛ juguya la ka tɛmɛ an ka ye yan kalanden n'a ta groupe lo ale ye dosoba ye karamɔgɔ fana n'a ta groupe lo ye dosoba ye karamɔgɔ ma saba ile yɛrɛ kɛla dosoba ye nata jumɛn de bɛ Côte d'Ivoire an k'o ye yan kalanden n'a ta groupe lo ye dosoba ye karamɔgɔ fana n'a ta groupe nata lo bon c'est que o nata kelen ani kalanbaliya kelen ale bɛ ban Maliba kɔnɔ doso k'u jija u ka bɛɛ kelen na peut-être ko dɔw b'anw fɛ yan o tɛ Mali kɔnɔ dugu kelen dankun 3 ni 4 bɛ anw fɛ yan o bɛ yan fana ko misere ye bako dugu kelen kana taa yɔrɔ jan taa b'o an kɔrɔ yan yan'a b'o jɛ kilo joli bɛɛ n'i ta dankun a bɛɛ ko Sandrine Kondoro mun bɛ taa fara a bɛɛ ko k'a ye manimuru dosow ye mun bɛ taa fara ndalenba dosow bɛ yen nɔ gɛnjo dosow bɛ yen nɔ mais manimuru dosow baara b'an bolo yan dɛ donc min bɛ n bolo ka fɔ farafinna bɛɛ ye i ka dɔn yan dɔrɔn tɛ dosoya bɛ Sierra Leone dosoya bɛ Sierra Leone fo ka dankun sigi dosoya ye Mauritanie olu ka dankun ye kuranali dankun min b'an fɛ a tɛ yen dɛ u la dankun ye kuranali Mauritanie suraka doso tɛ manqué ne fɛ yan tɛ manqué yan olu ka dosoya ye kuranɛ fo kalikan de ka kɛ doso la mais n'i y'a ye dosoya bɛ fara nata ani kalanbaliya lo n'o tɛ ni diɲɛ n'a kɔ ka to a tigi bolo mun b'a la mais bi comme an tɛ segin a kɔ n'o tɛ an k'a ye yan dosoya mana ta k'a d'i ma k'e sigi dankun kunna ni dosodenw na kungo tun ma sɔn fiyewu o san kɔnɔ e yɛrɛ tun b'i bɔ a rɔ ko bon doso a t'a filɛ depuis ne sigila dankun kunna kungo man di dosodenw na dɛ o tun bɛ lalakala yan ka segin a tigi ma ça veut dire que e n'a mankan mais bi a tigi la denbaya bɛɛ ye fɛrɛ ka sa a accroché n'u ye dɔrɔn anw ka dosobaya n'a ye mugu ci dɔ wɛrɛ tɛ la chasse jalani n'a ye mugu ci marifa bɛ tila a la o bɛ firifiri la dosobaya nɔ an k'o ye yan ni mɔgɔ bɛ mugu ci marifa bɛ bɔ a bolo ka bin o bɛ dosobaya nɔ o ko fɔ ni dosoba dansɔgɔ donc dosow ka jija ka bɛɛ kelen ma ni Sandrine Kondoro sira kɔni ninnu ko sira gɛrɛ t'a la o k'u jija u ka bɛɛ kelen ma n'o tɛ a ɲɛ tɛ